filɛlibaw ni lamɛnbagaw ani ɲɔgɔn tuma don belebeleba in n'a kuma fɔra donba don donba in sera ne ko don jumɛn de ba joliba ni sibiri septembre kalo tile 14 san 2024 an ka balontan tɔnba n'o ye jeliba ase ale bɛna asko de kara bisimila ka bɔ Togo nɛgɛ kaɲɛ 16 stade 26 mars la a bɛna kɛ Champions League africaine okumu kɔnɔna na ne ko baara jumɛn ni jumɛn de bolodalen don nin kɔnɔna la de baara min bolodalen don n'ala sɔnna ma joliba ka balontan ci tɔn o bɛ yɛlɛma stade 26 mars kɔnɔ bi mercredi donya in na o bɛ taa entraînement kɛ ni entraînement banna kunnafonidilaw kan kana u ka kumakanw ta k'u ka jaw ta walasa ka se k'o cari diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Mali fantan 4 kɔnɔna la n'o bɔra yen n'ala sɔnna ma sini alamisa don tuguni u kan ka ɲɔgɔn jɛrɛba kɛ n'a fɔ m'a fɔ ka assemblée o de la a ɲininen don comité fɛn fɛn n'o bɛ joliba kɔnɔ sympathisant fɛn fɛn n'o bɛ joliba kɔnɔ a bɛɛ welelen don stade 26 mars kɔnɔ sini. ayiwa a ɲininen no jeliba kanubaga bɛɛ lajɛlen a n'a lafasabaga bɛɛ lajɛlen ani dolantan kanubaga bɛɛ lajɛlen bɛɛ k'i bila bilenman na fo ka taa se dolantan don ma. dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu don wari t'a de. o kɔni kuma t'a la sa. e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci. wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi. ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. L'Association des anciens footballeurs maliens vivant en France est heureuse de porter à la connaissance du public sportif national et international qu'elle organise la finale de la Coupe du Mali de la diaspora le dimanche 22 septembre 2024 à Livry-Gargan. Placée sous le haut parrainage de M. Salah Ababi, président de la Ligue de football de Tombouctou, la finale de cette 7e édition opposera le FC Sundiata et le FC Kabati au stade Alfred Marcel Vincent à partir de 15h, heure française. Mais avant, un lever de rideau, un match gala mettra aux prises une sélection de la diaspora malienne à celle de la Guinée à 13h. Et tous au stade Alfred Marcel Vincent à Livry-Gargan le dimanche 22 septembre 2024 pour assister à la grande finale de la Coupe du Mali de la diaspora entre le FC Sundiata et le FC Kabati. Le tout sous la haute présidence des autorités diplomatiques du Mali en France. Une seule adresse, 43e avenue du Marshal Leclerc, 93 190, Livry-Gargan, en région parisienne. Alors, Maliens de la diaspora, ne vous laissez pas raconter ce grand événement sportif. Sortez massivement pour être témoin oculaire de cette grande finale. Sponsor officiel, BDM France. Partenaire, Watibi. Infoline 00 336 43 23 49 41 00 336 52 79 36 74 ou les 00 336 24 93 51 90. ESKJ, École de santé Kaladiata, Anna Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore, ISM Go. Limano, doctorate Jamon Yese, bien turco la demande la koi, Fieu, Foaka soro iye bana nyini ka don na kari, me ga sababu ga saka dangarike, adamade ga nyina mayala, o kele ke po mo fare kolola. Wa o era tinye Fieu, Foaka soro iye la koliso nyuma segere. Afle au koro, École de santé Kaladiata na Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore. On veut pas ya kalabankura. Femi santé bara nyuma yesa, nimbela gere bike, École de santé na Bolofara Chama la. École de santé Kaladiata, on a fleke on bolo jigiye. Formation de
qualité dɔgɔtɔrɔya sira kan min bɛ se ka kalo k'a fɔ aw ka denmisɛnw ka futina yeelen ye o bɛɛ lajɛlen bɛ kalan nin lakɔliso dagabana ninnu na u ka bolofaraw de filɛ nin ye cycle niveau 2 technicien de santé publique infirmière obstétricienne technicien de laboratoire deuxième cycle n'o ye niveau bac ye infirmier d'état sage-femme biologie médicale formation wɛrɛ o kɔfɛ aide soignant ka taa fara matrɔni kan nin bɛɛ lajɛlen dasigilen don école de santé kalajata n'a bolofara caman institut de sciences médicales gore la ayiwa lakɔlidenw ani lakɔliden zɔnw a y'a sefa joona a ka lakɔliso in sɛgɛrɛ yanni jama ka caya u tɔgɔlen de filɛ anw fɛ kalabankura yan hôtel wasulu kɔfɛ de coyi wali kelen nɛgɛjuru banba 76 45 85 40 n'o min ja 20 80 22 20 kalan kalan ye siniɲɛsigi ye. Va, oui, j'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, papa, il va aller au Canada, aux États-Unis, il va trop. Eh, Mouna. Eh bien, où est-ce que tu es au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanké? Mais Amlo, qu'est-ce que tu dis ça? Ah, il y a EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a fait un master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. Aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn aw ka jani ale sugandi la yaasa ka se k'aw ka kibaruyaw olu sɔrɔ tilegan in na jɛmukan an b'a ale wele ko kɛnɛ kan fala ye denmisɛnninw tun bɛ sɔgɔmada in na ka fuguri bɔ dabada la min ye Boubacar Kɔlɔn Samake ye an b'a fɔ a n'a ka invité n'o ye Maliki Jankuba ye sibiri o sibiri sa nɛgɛ kanɲɛ 9 ale ka jɛmukan o ye don kibaru ye alamisa don o tɛ kɛnɛya ye sawa Ajaratu Togo ale fana bɛna kɛnɛya jɛmukanw olu kɛ fala an b'a la dɔɔni n'Ala sɔnna a ma a tɔw fana bɛ yen min ye an ka laadakow bɛ yen farikolo ɲɛnajɛ bɛ yen n'Ala sɔnna a ma an n'a bɛɛ sigi sen kan dɔɔni k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn bamananw ko fadenya o tɛ tana ye dɛ nka juguya de man ɲi Falaye i bɛ se ka waso nka kana kafa dɛ tilegan in na ne yɛrɛ n sigi ka an ka kow bɛɛ jateminɛ tiɲɛ na n'i ye anw ka politiki dungeba fɔlɔw ta k'a daminɛ an ka cɛkɔrɔba Mamadu Konate la Filidabo Sisoko Maraba Kasumu n'a camanw kana se Modibo Keyitaw ma ka bɔ olu la min ye olu fana n'u jɛɲɔgɔnw Mamadu El Besiru Gologo b'a la Daba Jawara fa Gabu Jawara ninnu bɛ a la Amadu Jikɔrɔni n'a fa olu bɛ a la u ka ca Barema Bokumu Mamana Alasanu ninnu bɛɛ lajɛlen ye yɛrɛja baara kɛ an ka cɛkɔrɔba tun b'a fɔ yɛsɛrɛ ma ko yɛrɛja Falaye politiki dɔw foyi wɛrɛ tɛ fɛrɛ min n'i b'a ta ka faso mara ka se ka baara kɛ maa caman t'a dɔn k'a fɔ ko Mali ɲɛmɔgɔ fɔlɔ
o de Mamadu Konate fala y'a sigira a banana kalo 6 a soma yɛlɛma la Moribo Keyita kun ye secrétaire général ye o bilara a nɔ na nka Konate a somaw tulo b'an na a denw tulo b'an na a mɔdenw tulo b'an na fala ko n'i ye min bɔ i da la i k'o waleya Mamadu Konate ale ye fɛn kɛ ne m'a dɔn an bɛna kɛ cogo min fala i ni maa min bɛ ɲɔgɔn na jɔyɔrɔ nɔfɛ e n'o bɛ se ka si so kelen kɔnɔ ale dun y'o kɛ dɛ Filidabɔ tun y'a teri de f'a y'a somɔgɔw kɛlɛ Filidabɔ kama Bamakokurakaw tulo b'an na o y'a sɔrɔ Bamakokura tɛ tɛmɛ kin Bamako yɛrɛ bɛɛ lajɛlen tɛ tɛmɛ kin 8 kan a nana jigin ale de fɛ yen Maraba Kasum ninnu olu de ko Konate ma e bi yan ni e bɛna jigin e fɛ yen e ye yanga ye munna e yɛrɛ t'a ɲini dɛ a ko n b'a ɲini nka n fana bɛ taa jɛ ɲini n somɔgɔw fɛ fala ye du tɛ ko denni an ka jamana kɔnɔ dɛ fa tɛ ko denni ye ba tɛ ko denni ye anw de ye ninnu bɛɛ lajɛlen bɔ dala nin waati in na n'o tɛ nin fɛn bɛɛ lajɛlen n'a sigiyɔrɔ don a n'a bilayɔrɔ don a n'a tayɔrɔ don a n'a nafa don fala ye Konate a ye maa minnu bolo don politiki la u bɛ se ka sira bila dɛ a bɛ se ka kɛ komi Gijo Alimami denw Gijo Alimami ma fɛn 3 yira mɔgɔ si la 2 daba kuranɛ ni mɔgɔ ye fɛn wɛrɛ f'i ye o kɔfɛ o tɛ Alimami ka mɔgɔ ye a denw bɛɛ ta i ko ka du bɛɛ ta a ma 2 yira maa 3 yira maa si la a ko alikuran ani sɛnɛ fala ye hɔrɔn sɔntan ja ka farin dɛ bi anw bɛ gu min kan kuma dɔ la i bɛ nisɔndiya kuma dɔ la i bɛ n'i sigi k'i miiri ka fɔtaw ni kɛtaw jateminɛ fala ye i bɛ jɔrɔ fala y'an ka sanu bɛ ka bɔ dɛ wa a tɛ ka dɔgɔdɔgɔnin bɔ han i hakili tɛ sira o sira la sanu bɛ ka bɔ o fɛ bi anw dun ko anw ye kɔdimini kura sigi o yaasa an ka se ka nafa sɔrɔ an ka sanu na fala ye kumakan ani waleya olu kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ yaasa an ka sanu a k'an nafa tiɲɛ don maa minnu bɛ yen n'olu bɛ sanubɔyɔrɔw b'u bolo an ka jamana kɔnɔ bi sariya min tun bɛ kɔrɔlen n'u ye sɛbɛn ta n'o ye n'o ma ban sariya kura tɛ se ka boli u kan nka ye mɔgɔ o mɔgɔ ne k'i bɛna sisan k'i bɛna na sanubɔyɔrɔ dayɛlɛ Mali kɔnɔ sariya kura bɛ boli i kan nka fala ye Mali kan k'a ka dugu jukɔrɔ nafa bɛɛ lajɛlen de nationaliser n'an b'a fɛ ka bɔ nɔgɔ la n'an b'a fɛ ka nafa sɔrɔ an ka o lajɛ bani fala ye i tɛ don ye ni maa minnu bɛ baara kɛ aéroport la n'u m'a f'i ye ko sanu bɔra i tɛ don ye ni maa minnu bɛ sirabaw kan n'u m'a f'i ɲɛna ko sanu bɛ ka bɔ fala ye fɛɛrɛ tɛ sɔrɔ mun na sanu bɔli la dɛ anw ka sanu nafa mun anw t'a sɔrɔ anw bɛ fɛ ɲɛmaw u ka wuli ka jɔ kɛ min b'a ko la u k'a ɲɛfɔ an ye fala ye n tɛ bilara mɔgɔ la dɛ n tɛ maa si juguya la an fana ka sisan banakura ninnu a kuma ka ca dugu kɔnɔ bi dɛ tileganfɛ waritigiba ninnu suko ni dugusajɛ kɛ minnu kɛlen don fɛn ye bi an ka jamana kɔnɔ a kuma ka ca dɛ kɛwale ani fɔta an k'a lajɛ n'u bɛ se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na fala ye anw jugu olu de bɛ k'an ka sanu bɔcogo jugu sa ka taa mara ye ko don min n'u bɛna n'an kɛlɛ u b'a fara an kɛlɛlanw kan fala ye anw ka sariya so bɛ cogo di yalama fantan ni ɲɛji de bɛ bɔ sariya so la wa
fandani yɛlɛ de bɛ bɔ sariyaso la yalama bi an ka sariyasow olu bɛna na u ɲɛsin ka baara kɛ baara min bɛna na bɛɛ wasa wa fala ye jamana o jamana kɔnɔ ni sariya tɛ tigɛ ka ɲɛ foyi tɛ ɲɛnabɔ an bɛ fɛn fɛn na tan ni sariya tilenna bɛɛ bɛ tilen fɛn dɔw ma se fɔli la da la o maa caman bɛ bi kiiritigɛyɔrɔw b'u bolo u bɛ baara k'a la u bɛ ka nɔbɔ o fala ni ko sariya a ka gɛlɛn dɛ anw ka jamana kɔnɔ yan sariya batotɔ a kuma ka ca anw kɔni b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ n'i y'a ye kuma misɛn tɛ ka ban n'i y'a ye mankan bɛ ka caya n'i y'a ye samasamali bɛ yen fɔta ni kɛwale de ka jan ɲɔgɔn na anw dun ka jamanaw kɔnɔ farafin jamanaw kɔnɔ foyi tɛ yen ka fanga ta k'an yɛrɛ ni lahinɛ ni limanaw musomaw an ka kabilaw an yɛrɛ ka an diya a ko la n'o tɛ ni fasojɔ don foro bɛ bɛɛ fa bolo dugu bɛ bɛɛ bolo bɛɛ bɔra yɔrɔ dɔ la ka Bamakɔ y'an sɔrɔ wa bɛɛ bɔra yɔrɔ dɔ la ka dugubaw kɔnɔnaw sɔrɔ baarakɛyɔrɔw caman bɛ yen min ye sɛbɛkɛyɔrɔw caman bɛ yen fala ye mun fɛɛrɛ bɛ tigɛ yaasa anw ka denmisɛnnin minnu bɛ taa ji kan a fɛɛrɛw ka sigi sen kan ka baara kɛ ka ɲɛ maa minnu bilalen don ko kunna olu bɛ ka mun de kɛ n'o bɛ kumakan ani waleya surunya ɲɔgɔn na mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko jɔn ko ala a ka gɛlɛn ka dɔ bɛ ka kɛ fala ye mun bɛ ka kɛ maliyɛn minnu bɛ kɔ kan u ka carte ko u ka séjour ko u ka papier ko u yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ ko olu ye malidenw ye mali mago bɛ olu la o fɛɛrɛ jumɛn sigilen don sen kan ko olu bɛ se ka o ɲɛnabɔ k'a sɔrɔ u ma degun sɔrɔ kumakan ni waleya fala ye a ka gɛrɛ ɲɔgɔn na n'i taara anw ka polisisow kɔnɔ n'i taara anw ka faso baarakɛyɔrɔw la a bɛ n'a fɔ mɔgɔw sigilen don ka mɔgɔw kɔnɔ de anw ko k'anw ka yɛlɛma nka anw ko k'anw tɛ ɲɛmaaw de ka yɛlɛma anw yɛrɛ kana yɛlɛma awɔ hali sisan ni ne bɔra ka dɔ ci yɔrɔ la yan'a ka taa a bɛ ɲininkali kɛ ne ko aw an b'an ɲɛsin jɔnni ma dɛ jɔnni y'an ka mɔgɔ ye a yɔrɔ la safɛ anw de ko sariya filɛ an ka jamana sariya filɛ an ka baarakɛyɔrɔ taabolo filɛ an ka jamana siniɲɛcogo filɛ an ka kin sigicogo filɛ an bɛnna ni min kan o filɛ nin anw kɛlen de bɛ tila ka na tuguni ko k'o bila kɛrɛfɛ k'a suma k'a bɛn anw ma n'anw mago sera a yɔrɔ ma fala ye ka gɛlɛn sa dɛ ɲɛmaaw layiduw baaraw laɲiniw fɛn minnu kalifalen don mɔgɔ minnu na yalama u bɛ ka mun fɔ don o don u daw la ani u ka kɛwalew bɛ cogo di an mago b'o de la bi an y'a ye k'a fɔ an ti bɛɛ jalaki dɛ fala ye mɔgɔ dɔw bɛ yen u b'u sɛbɛ la dɛ dɔw bɛ yen u cɛsirilen dɔw bɛ baara la nka min ye fanba ye o de cɛ ka jan fala i b'an ka minisiriw ta minisiri ka dɔgɔ bi min bɛ se k'a f'i ɲɛna dɔgɔkun kɔnɔ ne ye nin kɛ a ye jamana nafa ne bɛ fɛ dɔrɔn Asimi yɛrɛ ye min fɔ a ma fɔ ko tagaboloba saba de b'an ka jamana kɔnɔ dɔgɔkun kɔnɔ e minisiri yɛrɛ k'i sigi k'i yɛrɛ ɲininka sa ne ye mun kɛ n'o ye jamana nafa ne ye mun kɛ n'o ye jamanadenw nafa ne ye mun kɛ n'o ye maaw nikanko ye n'o ka d'u ye n'o sabatira don o don ka bɔ papaye minisiri o ko tɛ sa réunion ninnu olu si ko tɛ olu ye tubabukan fɔw de ye o ma deli ka jamana jɔ o biro kɔnɔna ni fɛn ninnu olu tɛ foyi ɲɛ jamana la fala ye minisiriw b'u sigi minisiri e bɛ kalanko kunna minisiri mɔgɔ b'e bolo min ɲɛsinnen don denmisɛnnin fitinin minnu bɛ don kalan na n'a bɛ f'o ma ko jardin d'enfants conseil b'e bolo min ɲɛsinnen don olu ka ko ma conseil b'e bolo min ɲɛsinnen don école k'a daminɛ première ka na 9e na o b'e bolo mɔgɔ b'e bolo min ɲɛsinnen don madrasaw ni fɛnw ma fala ye e bɛ se cogo di k'i sigi olu fana bolokɔrɔ tuguni académies bɛ yen CAPs bɛ yen IFM bɛ yen e bɛ se cogo di k'i sigi ko kalan ta ye le 1er octobre e t'a dɔn école hakɛ min bɛ se ka dayɛlɛ e t'a dɔn ji donnen don yɔrɔ min na e t'a dɔn maa minnu ye gɛlɛya sɔrɔ u taalen don ekɔliso minnu kɔnɔ
ne mo ke John de buno nyene bo falai an yɛrɛ ka denmisɛnninw nga ekɔli ɲɔanye tun bɛ bi anw dara anw yɛrɛ ti directeur dɔn ko ala ko tiɲɛ ko nin ye jɔn ye ngo nin ye voisin ko ko a dun denw ka ca ko walayi ko k'ale ale tun t'a dɔn ko nin ye directeur ko parce que u bɛ seli misiri la ɲɔgɔn fɛ mais a t'a dɔn ko a denmisɛnninw ka école directeur anw ka sira tɛ an ka fɛnw na koyi ni examen ninnu tɛ soma min bɛ taa denmisɛnninw ka ko jate minɛ o fana man ca dɛ kalanta kalanbila nɔtiko examen a banna maa si tɛ yen min bɛ denmisɛnninw kɔlɔsi so maa tɛ yen min bɛ hakili to denw na denw ka kalanyɔrɔ taga ko u bɛ taa wa u tɛ taa wa maa bɛ k'u lakɔlɔsi wa maa tɛ k'u lakɔlɔsi wa u bɛ kalan kɛ ka ɲɛ wa fala ye nin si jate minɛlen tɛ an ka jamana kɔnɔ kuma o kuma i b'a ye ni examen waati de sera o bɛ kɛ anw wuli waati ye k'an jɔ ka taa lajɛ an denw ka ko bɛ cogo di san kalo 9 anw tɛ taa kalanyɔrɔ la an ti karamɔgɔ ɲininkali kɛ an ti kalanden ɲininkali kɛ an t'a dɔn yɛrɛ an denw bɛ kalanso min kɔnɔna na an kɔni ta ye dɔrɔn elɛn ni denw bɛ bɔ sɔgɔma u bɛ na wula fɛ u bɛ na midi ni fɛnw na a banna anw minnu ye dutigiw ye anw yɛrɛ démissionnera a mɛnna n'anw démissionnera fala ye directeur de bɛna na ekɔliso baara kɛ anw dutigi jɔyɔrɔ la wa directeur fana ye commerçant ale fana kɛra jagokɛla de ye sisan jago o dun kɔrɔ ko tɔnɔ de ale ka wari bɛ sɔrɔ wa a tɛ sɔrɔ wa ale b'o de lajɛ kalan kɛcogo ɲuman i den nana i den mana o bɛ e yɛrɛ de kungo ye fala ye an bɛ min fɔ an ka ɲɛmaaw ye u k'u jija maaw kun nata dayɛlɛlen don fɛn caman de kan an ka jamana kɔnɔ maaw kun sigilen don k'a lajɛ ko fɛn caman de bɛ se ka ɲɛnabɔ an ka jamana kɔnɔ tellement fala ye a ko taara sogo sugu dɔ la f'a kun kɛra mɔgɔw ɲɛna ko anw yɛrɛ mago tɛ se diɲɛ maa yɛrɛ ma tuguni yɛrɛ o don ko n ye bɛrɛbɛrɛli tɔn dɔ ɲɛmaa bɔlen k'a fɔ k'a bɛ ministre de la santé fo parce que ko y'i bolo jan ko min ye américains ye k'u nana dɛmɛ di ko o kan ka fɔ mɔgɔw ɲɛna minnu bɛ kuma na don o don n ko i bɛ baga mɔgɔw ma ɲɛmɔgɔw de ye jamana ye olu de bɛ jamana baara kɛ jamana kuntilenna bɛ olu de bolo o tɛ se ka to maaw bolo maa minnu bɛ min ka d'olu ye don min k'olu b'o kɛ ko u b'o fɔ o tɛ se ka o t'a ɲɛnabɔ o ɲɛmɔgɔ jɔyɔrɔ ye ɲɛmɔgɔ jɔyɔrɔ de ye nɛgɛ tigɛyɔrɔ ye fanda de ye nin waati in na an ka jamana fan caman fana bɛ yen minnu bɛ degun kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ ba fila ni ɲɔgɔn cɛ Masina mara la su ani tile u bɛ weleli la ko ka taa u dɛmɛ fala ye a dɔw kamana gango jugu u sɔnna bamanciwale kɛbaaw olu ka waleya ma o don ko u ye kamalennin dɔ minɛ ko kun jumɛn de la k'a tɛ terroriste fɛ a ko k'a t'u fɛ ko parce que o tɛna ni lafiya o tɛna ni hɛrɛ o tɛna ni foyi ye ni bɔnɛ tɛ n'u b'ale faga u k'ale faga ale de b'u kofɔ sɔrɔdasiw ye wa n'u bɛ min k'a la o k'o ka ale la u y'a ɲininka ko tuma na k'a t'a ye k'a fɔ ko ni sɔrɔdasiw nana ko b'olu faga wa a ko ayi ko n'i ye sɔrɔdasiw ye k'u faga ko b'a sɔrɔ u fana ye fagali de boloda mɔgɔw kan u ko mun na a ko ni sɔrɔdasiw y'u minɛ u ka taa n'u ye u yɛrɛ dama ni sɔrɔdasiw ka taa ɲɛnabɔ k'olu to yen u ka lafiya u ka dugu kɔnɔna na cɛ bolo fila sirilen don a kɔ terroriste kɛ cɛ fila o bɛ k'a ɲininka a ɲɔngirilen b'u kɔrɔ u bɛ ka kuma filakan na k'ale kɔni t'a dɔn u bɛ min kɛ mais a tɛ tamaki a tɛ tigɛ min kan o ye k'a fɔ terroriste tɛ se k'olu ka jamana bɔ nɔgɔ la o bɛ ka kɛ jamana fan dɔ la olu mɔgɔw degunnen don olu sirannen don olu jɔrɔlen don fala ye yɔrɔ ji bɛ ka taa ni mɔgɔ min ye ani mɔgɔ min bɛ marifakisɛ la kɔni olu ka miirinaw tɛ kɛ kelen ye o yɔrɔ ninnu na ye école kuma jumɛn bɛ olu bɛ mun école kuma na fɔlɔ fo lakana de ka na c'est pour que an y'a fɔ ɲɛmɔgɔw ye u y'u sinsin o min kan
u ka dɔ fara ka su ani tile maliyɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a fɔra ko maliyɛn ka laɲini président yɛrɛ ko ni i kɔni sera maliyɛnw ma k'i n'olu bɛ ɲɔgɔn ye Masinakaw mago bɛ maliyɛnw u la dɛ u ka taa Masinakaw Interflot maaw mago b'u la u ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ tiɲɛ na maa minnu b'a yɔrɔ la u ko drone bɛ wuli ka baara kɛ mais mɔgɔ ninnu bɛ degun ni jatigɛ min da olu kan u tɛ se ka baara min kɛ dɔwɛrɛ dɔw bɛ yen bi dɔgɔ tɛ ka jɔ yɛrɛ e yɛrɛ y'a mɔgɔw caman kumakan mɛn an fɛ yan donc ɲɛmaaw k'u hakili to o yɔrɔ fana na fala ye o mana tɛmɛ ka bɔ yen fɛn bɛ dugu in kɔnɔ u ka ɲɛɲini o la dɛ anw bolo n ko ko dɔw bɛna falen fala ye olu ma falen dɛ a ma falen dɛ n'i taara an ka togodaw la a bɛ fɔ minnu ma ko faama jɔyɔrɔ dilen d'u ma n'o ye gardiw ye n'o ye polisiw ye n'o ye gendarmew ye n'o ye maires ye n'o ye préfets ye n'o ye sous-préfets ye n'o ye procureurs ye n'o ye gouverneurs ye u ma falen dɛ fala u ma falen dɛ jamanadenw ka hakɛ u ka kuntilenna u ka miirina o n'olu taw tɛ taa ɲɔgɔn fɛ sanubɔyɔrɔ ninnu na dɛ sanubɔyɔrɔ caman na bi dugu caman minɛlen don bi dugu caman bɛ degun kɔnɔ bi dugudenw o ni fanga ka maaw olu tɛ kan kelen fɔ sabula maa minnu bɛ taa sanu wari bɔ u n'olu de jɛlen don fala ye sanu papier bɛ bɔ mini Bamakɔ yan a bɛ ta cogo di o dɔnnen don nka yalama o sariyaw batolen don wa maa bɛ se ka na n'i ka minɛnw ye k'i ɲɛsin maaw ka kɔ ma k'i ɲɛsin maaw ka ba ma k'i ɲɛsin maaw ka jibɔyɔrɔ ma k'i ɲɛsin maaw ka sɛnɛkɛyɔrɔ ma ni maa min y'o to olu k'o kɛ ko parce que ko nafa bɛ sanu na sanu bɛ ban koyi wa bi yɔrɔw bɛ yen fala ye sanubɔla ninnu u y'a bɛɛ halaki k'a bɛɛ don ɲɔgɔn na k'a bɛɛ tiɲɛ ka taa n'u yɛrɛ ye an ka tiɲɛ fana fɔ dɛ jamana wɛrɛ mɔgɔw ka ca an fɛ yan sanubɔ la bi dɛ fɔlɔ u tun bɛ damandingɛ kɛ o bɛ datugu nka bi bulldozer de b'u bolo dɛ jamana fan caman fɛ bi bulldozer de b'u bolo mɔgɔw bɛ se k'a sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ wa n'i ko k'o dabila fala ye fo ni i yɛlɛmana dugu wɛrɛ la dɛ sinon maa minnu bɛ yen ko olu yɛrɛ kan ka fasodenw kɔkɔrɔ don k'u lakana k'a baara kɛ olu yɛrɛ de bɛ bila u ɲɛ ka taa donc an b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ kuma caman bɛ fɔ Bamakɔ yan i bɛ ministres ka discours caman mɛn i bɛ directeurs ka discours caman mɛn i b'u nagakɔrɔmɔgɔw ka kuma caman mɛn nka k'a lawaleya fala ye an ɲɛ t'o la dɛ a ka suma dɛ ka suma yɛrɛ de anw dun bɛ fɛ président bɛ min fɔ a ka jija a ka ministres a ka baarakɛlaw a ka bolofara maa minnu bɛ sigidaw la u k'u ɲɛsin jamanadenw kungo dilanni ma dɛ fala ye hali n'aw ye permis di mɔgɔ ma a ye mɔgɔ yamaruya k'a ka taa sanu bɔ yɔrɔ la n'a taara sanu bɔ yɔrɔ la ni degun bɛ yen ɲɛmaaw ka wuli ka ɲɛɲinini kɛ fo ka bɛn ka kɛ ɲɛ ka sɔrɔ a la o ka fisa aw ka marifa di dɔ ma ka dɔ bila tan ka dɔ kɛ tan ka taa dɔ dɛmɛ ka dɔw minɛ k'olu bila kaso la a tɛ ɲɛɲini a tɛ ɲɛdɔn o fana cɛ man ɲi dɛ fɛn min tɛ kɛ jamana wɛrɛ mɔgɔw bɛna mun ka anw fɛ an tɛ se ka taa k'olu fɛ yen n'an m'o jateminɛ an bɛ mɛn tɔɲɔ man ɲi dɛ tɔɲɔ man ɲi dɛ hakili ɲuman minnu b'u la miiriya ɲuman minnu bɛ ɲɛmaaw la u k'u jija maa minnu bɛ yen n'u ye danaya da u kan u ka kuma u fɛ gouverneur e bɛ taa mun ɲini sanubɔla défendre na i ka mun tɔnɔ bɛ sɔrɔ a la préfet sous-préfet juge avocat ni fɛnw aw bɛ taa mun ɲini o la gendarmew de bɛ wuli ka taa jamanadenw tɔntan k'u nantan k'u gosi k'u minɛ ka t'u bila kaso la ka tila k'u kiiri wa a bɛ kɛ u ni maa minnu cɛ a kelen tɛ yanga ye fala ye a fɔ ko ne de y'a f'i ɲɛna n'i ye sanu bɔ fɛn o fɛn ye an ka jamana kɔnɔ Mali kɔnɔ maliyɛn dɔ de bilar'u ɲɛ ka taa chinois ninnu tɛ yɔrɔ ci sidɔn yan yɔrɔ foyi tɛ k'u bɛ min dɔn an de ka mɔgɔw bɛ bila u ɲɛ ka taa nin kɔni ye anw ka sɔgɔmada in na fɛn ye pour que mɔgɔw ka se k'a faamuya
ɲɛmɔgɔya jɔyɔrɔ tɛ se ka sɔrɔ ka i to k'i tɛ ka waleya kɛ wa n'i taara baara minnu sigilen don ko ka baara ɲini ka di denmisɛnninw ma n'i taara ye ne yɛrɛ kɔni b'a dɔn olu de bɛ ka baara kɛ o parce que olu tɛ baara ɲini ka di mɔgɔ ma olu de bɛ ka baara kɛ olu yɛrɛ de bɛ baara la ye fɛɛrɛ ni dabali ka sɔrɔ ka se ka mɔgɔw denmisɛnninw fala y'a lajɛ k'a fɔra ko polisiya ni fɛn kɔnkuru bɛ yen maa 500 ani maa 1000 polisi ni sapeur pompier a lajɛ kɛ kare kɔnɔna lajɛ bi polisidaw lajɛ denmisɛnninw wɔrɔntɛlen don fan bɛɛ fɛ bɛɛ bɛ fɛ ka taa place ɲini bɛɛ bɛ fɛ ka taa don o la parce que fɛn wɛrɛw tɛ yen min bɛ yir'u la k'a fɔ u bɛ se ka baara kɛ ka u yɛrɛ sɔrɔ i dun ye jamana ta k'a lajɛ a kɔnɔna na sɔrɔ min bɛ yen fɛn minnu bɛ fɔ ni olu kan ka kɛ n'u kɛr'u kɛcogo la anw man ka dɛsɛ nka fala ye an b'a fɔ an ka denmisɛnw ye u ka wuli k'u jɔ u ka baara kɛ u ka baara kɛ dɛ maa maa bɛ yen k'i tɛ baara a kuma ma suru ye mun ye an bɛ ba fɛn fɛn na yan n'an taara nanzara jamanaw la an bɛ fɛn kɛ mun ka jugu ye o donc an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na ni kibaruya tɔw ye. Maison de la presse ɲɛma ani kunnafoni jɛkulu minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ k'u ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ ni septembre kalo tile 5 jɛkulu min sigilen don maaw tɔgɔla sɛbɛnw olu la kɔlɔsili kama n'o ye APDP ye k'ale ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin waleyaw ma waleya minnu ni o jara Mali kunnafonidilaw ye a n'a tɔnjɛkulu bɛɛ lajɛlen ye ka kɛ ni maa minnu bɛ yen n'olu tun bɛ maaw tɔgɔla sɛbɛnw ta k'a sɔrɔ u tɛ kunnafonidila ye ka to wɔrɛn tɛ bɔlɔlɔ siraw fɛ walima ka waleya cɛjugu wɛrɛ kɛ n'o ye maaw ka kɛnɛya sɛbɛnw maaw ka sariya sɛbɛnw maa minnu n'olu bɛ ɲɔgɔn na olu yɛrɛ dama ka gunnɔla kow ka taa n'olu ye ka to wɔrɛn tɛ bɔlɔlɔ sira fɛ APDP ko don nataw la ko ale tɛna sigi k'i bolo fila d'a sen kan maa o maa n'i y'o waleya kɛ k'a jiralen don i kan ka ɲangi wa n'i nɔ minɛna olu b'i bila ka taga cybercriminalité o ka bolo kan ko maa minnu bɛ yen n'olu bɛ se ka tɛgɛ se o sɛbɛnw ma ka o baara kɛ k'o fɛsɛfɛsɛ k'o ye kunnafonidilaw ye sabula olu ka sariya u b'u yamaruya olu ka baara kɛ k'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn ka fan fila bɛɛ lajɛlen na kuma baara kɛcogo ɲuman o kɔnɔna na u ka sariya olu sigili hukumu kɔnɔna na maison de la presse ko APDP ye nin fɛɛrɛ min sigi sen kan k'o diyara olu ye kosɛbɛ o hukumu kɔnɔna na sa u ni APDP ɲɛmaaw ye hakilina falen-falen kɛ o kɔfɛ Banjugu Dante ale ye dantigɛli min kɛ an ka jɛ ka o lamɛn. O de kama an wulila APDP baarakɛla cɛ muso a denmisɛnnin n'a makɔrɔba k'a f'u ɲɛna k'u ni hakili ɲumanya k'a f'u ɲɛna k'u ni faso baara k'a f'u ɲɛna k'u ni baara kɛli danbe kɔnɔ ani yɛrɛdɔn kɔnɔ sabu kunnafonidi baara ye fɛn ye min kɛra cogoya dɔ Mali kɔnɔ a tɛ faamuya la tuguni fɛn min man kan ka kɛ fiyewu fɛn min tɛ sariya yɛrɛ dɔ ye fiyewu finalement o de kɛra i n'a fɔ o de ye laada ye o de kɛra i n'a fɔ o ye sariya ye min nisɔn mana diya o bɛ taa telefɔni san a bɛ studio dayɛlɛ a b'a yɛrɛ wele ko journaliste a da bɛ kuma bɛɛ la a bɛ min dɔn a b'a fɔ a tɛ min dɔn a b'a fɔ a da bɛ jamana kuma la dɔw ta kana mɔgɔ fa tɛ to mɔgɔ ba tɛ to jamana bɛɛ bɛ nin ɲɔgɔn fɛ APDP wulila ka nin baara min kɛ k'a jira k'a fɔ sariyaw de bɛ yen min bɛ nin baara in kɔn kunnafoni dibagaw dɔnnen don minnu y'a baara kɛ a kɛli ni minnu ka kan n'i y'a kɛ ka sɔrɔ i man kan k'a kɛ non seulement i kan ka taa kaso la mais i kan ka wari min sara a b'a ta 500,000 fo 20,000 na et pourtant minnu b'a la ka baara in kɛ bɛɛ bɛ ni sariya in dɔn o tuma na bi laseli kun belebele fila b'a la
k'a fɔ politique mɔgɔw ɲɛna i kɛra sugu o sugu ye i kɛra jamana ɲɛmɔgɔ o ɲɛmɔgɔ ye k'a fɔ opérateur économique ɲɛna i kɛra cɛ ye i kɛra muso ye ko Mali bala ka kɛlɛ kɛ walasa wari bi don terrorisme yɔrɔ min na k'a kɛlɛ k'o wari sɔrɔ cogo kɛlɛ k'a don yɔrɔ kɛlɛ mais terrorisme filanan min bɛ yen bi ni o ye terrorisme min bɛ kɛ bɔlɔlɔ sira kan dɔw yɛrɛ bɛ yen u dɔnnen tɛ u yelen tɛ ka taa wari sara k'olu encourager kuma jugu fa neni ba neni galon tigɛ la minnu b'a wari di u dɔnnen don k'u ka sabali ko wa k'an murutira an ma muruti ko muruti ka d'an ye an murutira ka kɛ ni jamana sariya ye minnu bala ka wari di baara jugukɛlaw ma kojugukɛlaw ma i kɛra politique mɔgɔ ye i kɛra opérateur économique ye k'a sera dabila ye ko dan sagora ko trop c'est trop o tuma an farala ɲɔgɔn kan bi k'a da maliden bɛɛ lajɛrɛlen tulo kan minnu bala ka taa kunnafoni baara in kɛ k'a sɔrɔ u n'a kɛli man kan minnu bala ka musaka bɔ k'a d'u ma hali u t'u dogo k'a kɛ n'u b'a kɛ bɛɛ b'a kalama ko ni min y'o kɛ tuguni o tuma jamana sariya b'an fara ka bɔ ɲɔgɔn na hakɛto min na salala Mahamadu merci Dante ale ka laseli ye an b'a yira la sa k'a fɔ ko masinakaw olu fɛ yen min ye ji ye ale ye tiɲɛni kɛ fala ye o ye tiɲɛ ye nka ba fana ale fana walankatalen don nin waati in na masinakaw fɛ yen sa u ye lajɛ kɛ préfet ale fɛ yen n'o ye masina préfet yɛrɛ ye Alibarika Amaziri Kunta ale tun bɛ kɛnɛ kan ka kɛ ni degun min bɛ yen ni ji kɔlɔlɔ kɛlen don k'o wuli bi kosɛbɛ masina kɔnɔna na u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye kɔngɔnkuru ye so 59 o de kɔni dafirila ye Turakaw fɛ yen so 100 o de dafirila Komara so 132 min ye Jawarabugu ye 100 sira de la so 80 ji ye tiɲɛni kɛ olu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na Jume Jela Daga Kokiri Bozo Takala Sirakɔrɔni Ke Bozo ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni k'olu bɛ ji la ka ban sabula o yɔrɔ ninnu fala ye tɔgɔ minnu bɔlen filɛ ka fɔ nin ye nin bɛɛ ye bozo dagaw ye ni kɔni y'a mɛn ko daga o kɔrɔ minnu bɛ dangan dawolo de la ye n'a fɔra ɲɛna ko bozo daga kɔni fala ye ko ji olu kunu o la sa olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko ji kɛlen filɛ ka waleya min kɛ o dugu ninnu kɔnɔna na 1er octobre fala ye k'o ye kalanta ye k'o kɛtɔ ka ɲɛ sɔrɔ olu fɛ k'o bɛ gɛlɛya dɛ wa min ye foro caman ye fana ji a y'olu fana kun tunu u ka dugu caman bɛ yen dugu minnu bɛ yen n'olu bɛ interfleuve yɛrɛ kɔnɔna na kosɛbɛ ko olu fana ji a ye tiɲɛni kɛ nka basigibaliya fana o de ka jugu yen yɔrɔ ninnu na kosɛbɛ min ye banaw ye ko olu kɔni nalen don ka n'u daga o la sa min ye préfet ye ale ni dugudenw ni jamana kɔnɔ maaw faralen ɲɔgɔn kan sa u y'a yira sa ko fo dɛmɛ kana don olu ma koyi wa min y'u ka lajɛ in ye a labanna sa laɲiniw la laɲini minnu n'u bɛna olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'o di jamana ɲɛmaaw ma Gawokaw ko nin y'a tile damadɔ ye k'olu kɔni bɛ dibi la dɛ Gawo olu ka ni groupe carburant banna dun ko nka ko min ye u bɛ sɔn k'a fɔ ko a ko bɛ sɔn ka ɲɛnabɔ fala ye sabula sini tɛ wa kalo tile 15 AES ɲɛmaaw olu kan ka taa ye min ye AES minisiri 3 ye ntɛnɛn sakɛ olu kan ka taa u fɛ yen yaasa ka se ka taa ko in bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ ko hukumu kɔnɔna na u kɔni sigilen don k'a fɔ sa ko u na kuran kɔni sɔrɔ ko sabula u tɛna na n'olu minisiriw kɔni ye dibi la Gawokaw olu kɔni sigilen don k'u la ye premier ministre ye Bamakɔ yan ekɔliso minnu bɛ yen n'o ye kɛnyɛrɛye kalansow ye ale n'olu ɲɛmaaw ye ɲɔgɔn ye baara in ye tali kɛ min ka sa kalanso minnu bɛ yen n'o ye kɛnyɛrɛye kalansow ye u y'a yira k'a fɔ ko caman bɛ olu la mun tɛ sariya o bato
a ɲininu fɛ sa u bɛ se ka sariya bato cogo min baara kɛcogo ɲuman na kalanta min fana kɛtɔ filɛ nin ye u ni premier ministre hakilina falen ko kan Niger maa falen minnu kun nana an fɛ yasa ka na lajɛli kɛ yasa u bɛ se k'u ka CNT sigi cogo min olu fana ka baaraw bɛɛ lajɛlen kun cɛra baara kun cɛ in na sa u y'a jira k'a fɔ k'u ye wasa sɔrɔ sabula faamuyali minnu bɛ yen n'u y'olu kɛ nin taama in senfɛ a bɛna na to Niger CNT sigili u na to o baaraw boloda Chinois jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya san 75nan o ɲɛnajɛw olu kɛra Bamakɔ kunungo Chine lasigiden ale kɔni jida min sɛnɛ ka kosɛbɛ o ye k'a fɔ ko nin waati na Mali ni Chine bɛɛ lajɛlen ka filɛ n'a ye kelen ye Ablaye Diop n'ale an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ minisiri ye ale fana ye kumaw dantigɛ kuma tɛ u bɔra Chine kɔsa in na labɛnw fana bɛ senna sa visite d'État o bɛ se ka labɛn cogo min ye Mali ni Chine kɔni ye Diop ko bi k'olu ka kuntilennaw olu bɛɛ lajɛlen ko o ye kelen ye minisiri minnu fana bɛ AES kɔnɔ n'u sigilen u ka jamanaw ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna olu bɛna lajɛ kɛ ntɛnɛn nata in Bamakɔ yan min ye nɛgɛ kanɲɛ 9 ntɛnɛn don nɛgɛ kanɲɛ 9 waati k'a bɛ kɛ Alioune Blondin bɛ tɔgɔla so min bɛ Kulubakaw fɛ yen baara in bɛ tali kɛ mun na maa mafalen minnu bɛ yan ka ban olu kɔni bɛ ka ɲɛbila baara kɛ AES bɛna wulikajɔ jumɛnw kɛ a bɛna laɲini jumɛnw kɛ coopération minnu bɛ yen n'o ye bolodiɲɔgɔnmaw ye kuluw ni ɲɔgɔn cɛ minnu bɛna na nin yiriwali ye o bɛna kɛ cogo di ko nin sɛbɛn ninnu bɛɛ lajɛlen fa siritɔ don min ye u ka maa mafalenw ye n'o ye experts ye fala ye olu ye ɲɔgɔn ye kɛ tile 3 kɔnɔna na Ablaye Diop y'olu yɛrɛ bisimila kunungo u ye hakilina falen kɛ sɛbɛn mun filɛ nin n'u olu y'o di ministres ma olu n'a lajɛ sa ni majɛ mun b'o la k'o labɛn ka sɔrɔ k'o di jamanakuntigiw ma k'a lajɛ AES tɔgɔla baara mun o bɛna se ka kɛ ministre Sadio Kamara kunungo ale tun bɛ Buguninkaw fɛ yen Buguni kan belebeleba min bɛ yen ale taara i ɲɛda o kan min bɛ ka jɔ a ko k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna koyi blende minnu b'an filɛ Kati nin ye olu n'u ka entraînement kɛyɔrɔ ko yɛlɛmatɔ don Katikaw Buguninkaw fɛ yen min ye kan belebele in ye fala ye a kun fa kun e ko maa bɛ se ka taama de ko baara mun bɛ senna sa min ye yɔrɔ minnu bɛ n'olu kan ka se ka larawuli joona Sadio a y'o dantigɛ sabula nin waati in na a bɔra Irisikaw fɛ yen minɛn minnu natɔ don fala ye e ko a caman taatɔ tɛ sous-sol la Buguni de o ka ɲi wa ko min ye sɔrasiw u ka entraînement kɛyɔrɔ u ka fiɲɛbɔyɔrɔ baara minnu bɛ sa n'u bɛ se ka olu kɛ ka ɲɛ kosɛbɛ k'o kɛnɛ fɛrɛlenw caman de bɛ ko ka ɲɛ dugu kelen don n'i ye kun minɛ yanni kun da fajiri bɛ se k'i to taama na o fala an bɛna t'i bila sport la ye Niger ale wolomasiri tabaw k'olu ye Bamancɔlen jugawale kɛba maa 14 bɔnna ani na Tilaberikaw fɛ yen waleya in ale kɛra sa min ye Niger wolomasiri tabaw ye olu kɔni ye a ye k'a fɔ nin waati laban in na kumaw cayalen don u ka maa yɔrɔ min bɛ n'o o ye Sanbogari Taksuka ye n'o ka surun anw yɛrɛ la dɔɔni u y'a jira sa k'a fɔ ko nin wulikajɔ min kɛra Niger wolomasiri tabaw fɛ pankurun olu bɔra Mali ani Burkina ka t'u boloma fara nin ko in na ko Ala y'a dɔn a kira y'a dɔn ko nin wulikajɔ in senfɛ maa bɛ yen n'o ye Bamancɔlen jugawale kɛbaa ye u tun bɛ mobili o mobili kɔnɔ k'u y'a bɛɛ lajɛlen susu mais min ye Niger kɛlɛkɛcɛw ye dugumana la olu fana y'u jɔ u jɔyɔrɔ la nin wulikajɔ in ale senfɛ bingaliko kuma min bɛ ka fɔ k'o kɛra Gundam kan na sa n'o o ye ko drone y'o kɛ wolomasiri tabaw ka kibaruya dibaga n'o o ye colonel major Sulemani Danbele a ko ale yɛrɛ kɔni to kibaruya in kalama ko anw de filɛ ka n'o fɔ ale ɲɛna nin ye Mali Mauritanie Sénégal ba Sénégal k'o lakɔlɔsi min ye wununu salo ye ba sanfɛla la yaasa ka se ka maaw n'u bolominɛw la kisi cogo min u jɛra ka o baara kɛ tile 3 ale kɔnɔna na k'a daminɛ Sénégal ka taa Mali la ka bɔ Mali la ka taa fɔ Mauritanie ba in sanfɛla la fala ye k'u ye sɔrɔsiw de bɔngoyi mototigininw jiga motoni ninnu k'u y'olu baden de bɔ k'u wuranta fan bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa ka kow lajɛ dugudenw k'olu bɛ se ka lakana ale sɔrɔ cogo min ni Ala sɔnna ma tarata nata jamanakuntigi ale tɔgɔla Pankuru min kuma cayara kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ ko kiiri o bɛna na daminɛ kibaruya in kɔni bɔra cour d'appel yɔrɔ minisiri kɔrɔ Fili ale n'a ye bɔgɔ jeninen kan Mamadu Kamara ale n'a ye bɔgɔ jeninen kan Falaye ani maa wɛrɛw minnu bɛ yen n'olu kɔni nɔ minɛna dɔw bɛ yen olu ye duuru don fiɲɛ na ka taa kɔsɔ Ibrahim Boubacar Keita sa ale ka waati la Pankuru ye a sanni kumaw kɛra yen Falaye wari min dunna nin na majɛ e ko a tɛ taa se fo miliyari 28 ma de
min ye sɔrɔsiw ka minɛnw ye o fana kurutu no o ɲagami no o ŋanamu ko min tununu o la k'a bɛ taa se miliyari 69 ma nin ko bɛɛ lajɛlen sɛnsɛnli k'a bɔ ɲɔgɔn na k'o ye o kiiri de bɛna sigi sen kan kiiri min don kiiri dennin tɛ sabula sɛbɛn belebeleba 2 don fala ye n'Ala sɔnna ma ntɛnɛn sɔgɔma maa tɔgɔ b'a la wari ninnu kɛra cogo min an ye kibaruya minnu sɔrɔ an bɛna o bɛɛ lajɛlen waraka maaw bɛ se k'a faamuya cogo min yanni kiiri yɛrɛ daminɛli cɛ tarata don maa caman kɔni bɛ yen fala ye a y'olu ka dumuni goyaw da dɛ parce que ko avion yɛrɛ sɔngɔ kelen yɛrɛ ma se ka fɔ avion in na koyi dɔw ko miliyari 14 dɔw ko 17 premier ministre kɔrɔ dɔ yɛrɛ taara fo wasabulon kɔnɔ na waati ka taa a ko defani kɛ kosɛbɛ ko nka ko min tora ko dafɛ kurutu ni ŋanamu na miliyari 28 n'Ala sɔnna ma kiiri ale na se ka o bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ yaasa maaw ka u ta ani u bila dɔn kiiri in ko kan jɛkulu minnu b'an fɛ yan sa n'o olu kɔni ko ka dunkojugu ni yuruguyurugu kɛlɛ olu ko nin kiiri sigi kun bɛ koyi ko sabula ko min ye an ka jamana ye fala ye ko an mɛnna ten ko bɛ kɛ nɔ tɛ bɔ u la wa min yɛrɛ ka d'u ye fana ko fɛn caman fana bɛ ka kɛ furancɛ fanga in fana kɔnɔna na ko a ka lajɛ dɛ olu dɔw fana ka da kiiri bolo kan dɛ ko sabula ko caman bɛ yen ŋanamu détournement min ye ka fɛnw fɔ ka t'u sa sɔngɔ la to sɔrɔ sɔngɔ mun na min ye ka maaw kumaniyaw ka marchew ma ko ba minnu bɛ yen no olu kɛra transition yɛrɛ kɔnɔ ko ɲɛ kana cogo fana kan ne fala ye ko fo fana ka lajɛ o ka fɛsɛ o maaw fana ka lajɛ n'o y'a sɔrɔ a ko ka di n'a man di a ka dɔn sabula min ye ɲɛmaw ye bi olu yɛrɛ de da ko fɛn o fɛn n'o bɛ sariya ka bolo kan olu sentu don la ko wa ko n'u sentu don a la maa minnu bɛ fala ye n'olu kɛlen don k'o kɛ u taabolo ye ka dunkojugu ni yuruguyurugu fari da min ye sɔngɔ minnu bɛ fɔ wari minnu bɛ fɔ min bɛ fɔ ko k'o don minɛn minnu na fɛn minnu bɛ yen ni maaw bɛ t'olu san u bolo sanni feere cogoya la fala ye k'u fana kan ka lajɛ koyi san 3 u fana ye marchew kɛ koyi u ye sugubulonw sigi ko nka ko min ye kiiri yɛrɛ nafaba ye nin na k'u jija fana o kiiri fana ka kɛ a kɛcogo la maa si kana jɔn i ka ko la minnu bɛ yen ni olu nɔ kan ka minɛ fala ye u ka nɔ minɛ maa minnu bɛ yen fana ni olu kɔni ye ko kɛ u fana kana to ten cogo la ten a ka dɔn k'a fɔ ko sariya ko a n'a ka baara kɛ nin ko in o senfɛ ko la ko bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ sɔn ka wasa sɔrɔ ko in na sariya minnu jɛkulu minnu sigilen don nin ko in kunna sa n'o o ye dunkojugu ni yuruguyurugu kɛlɛli ye u ko nin kɔni ko nin ka kɛ kiiri ye kiiri bɛ kɛ misali ye an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ wa o yɛrɛ y'a yira sɔnna k'a fɔ ko u na y'a kɛnɛ kan n'a bɛnna don o don ma sabula olu ta in fala ye ne yɛrɛ bɛna taa dugu la fɔlɔ n taa kure Mali o ti Mali kɔfɛla ya ou bien Tenza de Tenza ye 2 o kelen bɛ Algérie kelen bɛ Mali la fala ye nin sɛbɛn in an ye nin sɔrɔ ka bɔ min ye studio tamani ani bɔlɔlɔ siraw olu minnu bɛ yen n'olu sigilen don dunkojugu ni yuruguyurugu kunna a n'an yɛrɛ ka fara an kan yaasa maaw bɛ se ka a ko ale faamuya cogo min na kibaruya dilaw u fana wulilen don k'u jɔ sisan dɛ kibaruya sanuman dili ko yaasa u ka se ka sabati ko bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko bɛɛ tɛ kunnafoni dila ye han ko maa minnu t'a ye don natɔ la ko wulu bɛna k'u nɔfɛ fala ye ni i tɛ min ye k'i t'o ye dɛ cɛ yɛrɛ ko cogo di ko on n'est pas sûr qu'on est wa Mangala ka dɔnkili in dɔgɔ yɛrɛ bɔra n kɔnɔ Sikaso sifin denmisɛnnin maa 40 ɲɔgɔnna olu ye lajɛ kɛ ko kalata ko k'a lajɛ u yɛrɛ ka fɔla sa kalata nata ninnu a majɛw bɛ se ka dɔgɔya cogo min degun minnu yera kalata tɛmɛnenw na olu bɛ se ka bɔ a la cogo min maaw ka kɔn ka kuma fɔli daminɛ ka baara kɛli kɛ yaasa min ye denmisɛnw ye u kana taa kɛ dɛgɛ susukolonkalan ye a ko la u k'a dɔn k'a fɔ ko bi kalata sera olu yɛrɛ de ma fala ye anw ka jeunes m'o faamu fɔlɔ dɛ ayiwa ni Sikasokaw ko ten an b'a fɔ k'o ye tare nka Norvège ale de ye musaka di yaasa u ka se ka barosigi ale kɛ fala ye ko maa minnu bɛ Manantali n'olu ye Manantali baraji baarakɛlaw ye olu ye sɛbɛn bɔ sɛbɛn min n'u b'a fɔ ma nanzarakan na ko pétition k'u ka directeur général k'a ka walan sɛbɛn
k'a ti baara la a kumaw ka ca komi anw ti manantali nka o kɔni ka kibaruya ye min ye ko kamalen k'a ka walan sɛbɛn yorosokaw fura bɛ ka di denmisɛnninw ma ye minnu si bɛ san 2 la ka taa se san 5 ma ɲɔrɔnkaw fɛ yen u bɛ ka wolosɛbɛn dilan denmisɛnninw na yaasa min ye denmisɛnw ye u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka wolosɛbɛn sɔrɔ cogo min na baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni senkɔrɔma donnen don jɛkulu fɛ jɛkulu minnu bɛ yen ni olu kɔni ka ko bɛɛ lajɛlen bɛnnen don denmisɛnw olu ka ko ma min ye yorosokaw ye ko denmisɛnnin 60,000 ani 7 300 u na olu kɔni vaccination kɛ olu la min ye fan dɔ in fɛ Ɲorodi Sahel ku a sera ka se denmisɛnnin 17,000 olu kan ka ɲini wolosɛbɛn tɛ minnu na k'o di olu ma UNICEF ale bɛ k'olu dɛmɛ min ye catégorie relief ye ale bɛ ka yorosokaw olu dɛmɛ u ka baara la bankaskaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la lɛsagu malo ɲɔ o tɔni 46 o taara ka di olu ma o dira maa minnu ma sa ko o ye gwa 460 ye lɛsagu ale kɔnɔna na min ye bankas marabolo la fala ye ko 100 kilo bɔrɔw don han ɲɔ 100 kilo bɔrɔ ninnu kɔni u na samiya tɔ bɛɛ ban ka to nin kan ni maa min ka du jama sisan i b'a dɔn k'u bɛ ka min kɛ fala ye fɔlɔ o tun bɛ balo di maires ma k'a di préfets ma u bɛ taa feere de Moti maires kun kɛlen don ka balo feere yɔrɔ dayɛlɛ Mopti aide min bɛ di commissaire à la sécurité alimentaire fɛ u b'a feere Mopti sisan ninnu fana ye mun kɛ u bɛ taa dugudenw de bɔ k'u jate ka taa u yɛrɛ bolo bɛ taa d'u ma u y'o de daminɛ sisan OPAM fana ko komi balo sɔngɔ gɛlɛyalen don olu fana ye malo o feereli daminɛ u fɛ yen maa kelen bɔrɔ kelen i ti tɛmɛ o kan han don o don o fana bɛ ka kɛ OPAM ale kɔnɔna na Gawokaw olu bɛ labɛn na sini ni Ala sɔnna ma sinikɛnɛ min ye AES jamana minnu bɛ yen ni olu bɛna na dɔgɔkun min bɛ sigi bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛn na colonel major Ismail Wage ale ka ministre ka wuli ka jɔ ye baara in tako sabanan ye nin ye n'o ye semaine nationale de la réconciliation ye ɲinan ta ko kurubokari bɛ kɛ Gawokaw fɛ sini ministre 3 Mali Burkina Niger olu n'u bolola baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen maa minnu bɛ Gawo kɔnɔna na k'olu na o ko kurubokari kɛ baara in bɛ daminɛ sini kalo tile 15 fala ye ka taa kun fori kalo tile 21 Kulukorokaw olu fɛ yen sɔrɔ fɛn fɛn mana na k'a la ani wulikajɔ fɛn mana na k'a ko kɔnɔna na ko na ta ka kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin maaw ma sanji ale degun a n'a kɔlɔlɔ o selen don maa minnu ma nin waati ninnu kɔnɔna na an ka ndolacilaw n'o ye Joliba Ase bi ale bɛ jouer yan ale ni Togokaw ka kara de bɛ ɲɔgɔn na Joliba kɔni ta in na n'a sera ka gwankɛ segila sa a na taa Karakaw fɛ yen yaasa fana ka se ka don ligi ale poule kɔnɔna na Stade Malien fana b'o dakun kelen na nka ale bɛ Liberiakaw fɛ yen ale taara taamala ye kunungo min ye Stade Malien ye ale ni Liberiakaw ka tɔn kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ an ka denmisɛnnin minnu fana bɛ sa n'olu si ma se san 20 ma olu fana kan ka to ka Coupe d'Afrique éliminatoire o kɛ o Liberia kelen na olu fana bɔra Bamako ya k'u kunda Liberia kan Afro basket minnu si ma san 18 sɔrɔ Mali cɛw n'a musow olu bɛɛ lajɛlen bɛ final la fala ye an ka denmisɛnw kabu sera kɛnɛ kan ye maa si ka buguri t'u tɔ na Côte d'Ivoire tɛ Côte d'Ivoire ye Uranda tɛ Uranda ye Maroc tɛ Maroc ye Afrique an jacogo an y'olu bɛɛ dasi kunungo an ka musow olu ye 103 45 o kɛra Cameroun npogotigininw ta ye a bɛ fɔ de ma ko basket voilà fala ye cɛmaw olu ni gɔrigiw tun bɛ ɲɔgɔn na o nda in na dɛ nka an ye se sɔrɔ 68 gɔrigiw ta ye 60 ye i b'a dɔn ko farafinna yan Senegal faden foyi tɛ yen basket la ni Mali tɛ depuis Amisetu Mayigaw ka ATT to fanga la n'olu taara Coupe d'Afrique ta Senegal ka na n'a ye an ye wolofaw fa de koyi olu taara Coupe d'Afrique féminin min ta ka na n'a ye k'abo kɛra ni basket ko kɔnɔ ani wolofaw nka bibi in na u yɛrɛ dɔn ko jɔn ko Ala k'an ka denmisɛnninw ka ɲi an b'u fo k'u waleɲuman dɔn Kupo Radwan Ali o fana bɛ taa musomaninw olu tɔgɔ la a bɛ kɛ Sabatɛrɛn ka min ye Lafiyabugukaw fɛ yen
tako fɔlɔ ye nin ye bi do nɛgɛ kanɲɛ 16 ni ala sɔnna ma min ye kupo CAS ye sini o final fana bɛ taa sibikaw olu fɛ yen baaraw bɛɛ lajɛlen o kɔni ko bɛ to sala babi ale bolo fala ye an sera ka mun sɔrɔ kibaruyaw la o ye nin ye an b'a fɔ sa arajo minnu bɛ yen n'u olu b'an dɛmɛ n'u b'an senkɔrɔma don n'u b'an ka kibaruyaw ta ani maa minnu bɛ yen n'u olu b'an ka kibaruyaw fana jɛnsɛn fa bɛɛ lajɛlen fɛ k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn min ye yuwarukaw ye an tɛ ɲinɛ u kɔ kolokanikaw an tɛ ɲinɛ u kɔ manakoto ka taa se karankaw ma ani narenaw yanfoyilakaw ka taa se bugunikaw ma min ye kita ye segu kucala an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo ka taa se minakakaw ma ale ni kiralikaw olu b'a lajɛ bɔlɔlɔ sanfɛ fala ye k'an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo seyidu sangare dugutigi Bamakɔ kɔnɔna na coordinateur ka ɲɛma k'an b'a fo ka sori kɛmɛso fo maraka samake k'an b'a n'a ka denbaya fo cité UNICEF la Kurube Jara colonel Siri Lamine Traoré bamanan k'an b'a fo min ye Cɔrnɔ Umar Asi Jalo an tɛ ɲinɛ a kɔ Nun Dumbuya a n'a ka denbaya Montréal kaw fɛ Canada a n'a jɛɲɔgɔn n'u ka association mɔgɔ k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo Boyina Babi Menaka k'an ka foli bɛ s'a ma min ye Jaba Sidibe ye filamuso nɔnɔtigi k'an b'a fo k'a waleɲuman dɔn Bole colonel Assa Bajalo madame le ministre k'an b'a fo ka Siriman Bacili fo Bayiba mairie du district kɔnɔna na an tɛ ɲinɛ a kɔ min ye Ablaye Ɲagate ale bɛ Faransi Ibrahim Tungara ale fana bɛ Faransi Sori Sako bɛ Canada Issa Konate ale bɛ États-Unis kaw fɛ Lucas Dakono ka taa se Madina Jarama bɛ Atlanta Mohamed Lamine Kokayina an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo Américains fɛ min ye Sidi Babi ye ale ye douanier ye Bamakɔ kɔnɔna na an ka foli bɛ s'a ma ka Ibrahima Sako fo Dakar ale ni Papisi Jalo Amadou Gassama ale ni Janguma Bako k'ale fana fo Musa Togola États-Unis a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn min ye Sɔ Buwa ye k'a fana ni tile sɔgɔmada in na Sɔkaw k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo ani IPR baarakɛlaw ani Banambakaw k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka taa se fo Sirakɔrɔlakaw ma ninnu bɛɛ lajɛlen ani Madina Sakokaw ka taa se Bɔrɔnkaw ma fala ye k'an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo bita an b'o bila yan k'a fɔ sa sini ye mawuludi ye baro tɛna sigi yan sini an na taa an mawuludu dɔɔni ntɛnɛn nɛgɛ kanɲɛ 9 an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan kibaruya minnu mana na b'o la k'olu da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn an bɛ bita jɔ yan a k'an bɛn waati wɛrɛ. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wara t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sitan Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. Wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye créditw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da.